An ka foli ni tanuni bɛ aw ye komi a b'a dɔn k'a fɔ san o san sunkalo mana se an ka jamana ɲɛmɔgɔ finitigilakaw minnu ka baara ɲɛsinnen don sira kunkanko ɲɛnabɔliw ma olu bɛ sira dɔw tigɛ u bɛ dɔw bila wagati dɔw la a kɛ kun ye walasa taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo di an ni commandant bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛna ɲɛfɔli kɛ sira ninnu tigɛra cogo min a kan ka taa cogo min na ani a bɛ na cogo min walasa aw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la commandant bɛna ɲɛfɔli f'an ye. Ne kɔni bolo Jelibugu fanfɛla ninnu kɔnɔ a caman bɔ yen embouteillage la parce que mobili tɛ jigin a bɛɛ bɛ taa tout droit fɛ de deux voies do quoi o kɔni a caman bɔ yen fɛ embouteillage la wa ko ɲuman kɔni don. Bon nafa b'a la parce que a uniforme na nafa b'a la parce que embouteillage barika ka bon bon n'a kɛra voie kelen de tagali bɛ nɔgɔya an bolo quoi bon a kɔni a baara position ne kɔni bolo a position ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ la a position ka ɲi parce que wula fɛ don tɔw la n'an bɛ taa a ka gɛlɛn embouteillage bolo mais n'a kɛra uniforme ye a ka nɔgɔ an bolo wula fɛ. Bon o bɛ sira yɛlɛma don sira mun na ne fɛ a ka ɲi parce que mun na a kɛ kun de pour que mɔgɔw bɛ se ka taa sun tigɛ so i y'a faamu bon sira dɔw talen don ka siraw tigɛ i n'a fɔ n'i bɛ taa Jelibugu fan fɛ sira min bɛ bɔ yan ka taa Kulikoro o siraw bɛ tigɛ i n'a fɔ a bɛ taga dɔrɔn de mais a tɛ segin o fana ye ko ɲuman ye mais n'u y'a tigɛ u k'u jija sira min bɛ bɔ Bangɔni kɔnɔna siraw fɛ u k'u jija u ka yen sira libéré dɔɔni pour que mɔgɔ min fana bɛ bɔ Bangɔni na ka na yan fan fɛ commune 3 kɔnɔna fɛ pour que olu fana bɛ se ka na sun tigɛ lafiya la cogoya min na ani bakɔfɛla ninnu o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ jama ye. Bon n bɛ mun f'u ɲɛna jamana kɔnɔ n'i y'a mɛn ko jamana tɛ mɔgɔ kelen ta ye jamana y'an bɛɛ de ta ye pour que an ka se ka an ka jamana lafiya ni sariya mun fɔra k'an ka baara kɛ ni min ye an kan ka baara kɛ n'o sariyaw de i n'a fɔ n'an ka polisiw lamɛn bon polisiw mun fana b'u jɔ u ka mɔgɔw guider ka ɲɛ u ka kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ka ɲɛ i n'a fɔ karisa nin sira n'i y'a ye an bɛ ka nin sira bila a kɛ kun de pour que k'aw bɛɛ lafiya circulation kɔnɔna na i y'a faamu n'u y'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ka ɲɛ j'espère que mɔgɔw bɛ se k'a faamu. I n'a fɔ san tɔw la ni sunkalo sera ka taa tile fɔlɔ la ka taa bila tile laban la yɛlɛma dɔw bɛ don circulation na walasa an balimaw ka taa ka segin bɛ se ka nɔgɔya o hukumu kɔnɔ ɲina o yɛlɛma kelen bɛna don a la maire du district ani a baarakɛɲɔgɔn u jɛra ka sɛbɛn dilan min ye arrêté numéro 04 a taara avril kalo tile 30 san 2019 ka yɛlɛma kɛ Bamakɔ circulation na yɔrɔ 3 la yɔrɔ fɔlɔ o b'a ta Gabriel Touré rond point na ka taga bila fo société Sodouf et frères o bɛ Bolikasobugu la yɔrɔ filanan o b'a ta quartier Mali échangeur quartier Mali ka taa bila fo Tɔrɔkɔrɔbugu feu la yɔrɔ sabanan ni yɛlɛma bɛ don la o bɛ tali kɛ Bolibana Maliba o bɛ fan min fɛ Bolibana ka taga bila fo Samaba la Amdalaye donc ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na yɛlɛma bɛna don a la yɛlɛma bɛna don a la cogo di n'i ye Gabriel Touré rond point ta n'an b'a fɔ ma avenue Alcott n'i y'o ta i b'a ye a voie fila k'a kɔrɔ fila de bɛ taa fila bɛ segin mais ni ka taa ntɛnɛn na ka taa bila sibiri la ɲɛgɛn ɲɛ 10 tɛmɛnen 6 ye ka taa bila fo 19 tɛmɛnen miniti 30 ni yɛlɛma kofɔlenw bɛ kɛ a sira fila bɛɛ bɛ taa ka bɔ ni Gabriel Touré a 4 bɛɛ bɛ taa mais u tɛ na a 4 bɛɛ bɛ taa u tɛ na ka taa tɛnɛn na ka taa bila sibiri la 16h 19h30 a bɛɛ bɛ taa u tɛ segin n balima minnu bɛ bɔ Bolikasobugu fanfɛla la n'u bɛ fɛ ka jigin dugu kɔnɔ u bɛ tɛmɛ cogo di n'u sera Sedufu yɔrɔ la u bɛ fara ka don Bolikasobugu Sangarebugu sira fara u bɛ taa ni yen u bɛ tɛmɛ Bolikasobugu fɛ ka tɛmɛ hippodrome fɛ ka tɛmɛ Korofina fɛ ka tɛmɛ Misira fɛ ka na Medinakura ka sɔrɔ ka t'u haju la yɛlɛma filanan o bɛ tali kɛ Maliba yɔrɔ ka taa bila fo Samaba yɔrɔ Maliba yɔrɔ ni sera yen ni minnu bɛ bɔ Darabilaw minnu bɛ bɔ Babemba échangeur fɛ ni sera yɔrɔ la a fila bɛɛ bɛ fara ka jigin ka taa u bɛ boli ka taa ni masi tɛ bɛn a bɛɛ bɛ taa fo Samaba yɔrɔ la Samaba yɔrɔ n'aw tourner k'aw tilen Lafiyabugu sira kan a bɛ taa fo pharmacie Fata yɔrɔ an ni Lafiyabugukaw bɛ bɛn o yɔrɔ la o bɛ Lafiyabugukaw minnu bɛ bɔ Lafiyabugu u b'olu wajibiya Numankuru fɛ ka fara ka taa ni Amdalaye mairie
o pavé sira u bɛ taa n'o ye ka taa bila jafarana kɔ sira yɔrɔ la u bɛ t'u ka haju la o ye yɛlɛma filanan yɛlɛma sabanan o ye quartier Mali échangeur ni sira in minnu bɛ bɔ Pɔnfat tigɛ ani minnu bɛ bɔ Badalabugu kɔnɔna fɛ ka na ani minnu bɛ bɔ quartier Mali fɛ olu bɛ bɔ échangeur jukɔrɔ sira fila bɛɛ bɛ taa Torokɔrɔ fila min bɛ taa ka segin Kakɔrɔlen a fila bɛɛ de bɛ taa a sira 4 bɛɛ bɛ taa a si tɛ segin fo Torokɔrɔ ɔ n'i y'a ye minnu bɛ bɔ Bako jukɔrɔ ni Torokɔrɔ yɔrɔ ka na se yen olu bɛ na yen yɔrɔ la sɔrɔ cogo di n'u sera Torokɔrɔ yɔrɔ la u bɛ fara u kini fɛ ka tɛmɛ mairie commune 5 mairie da la ka taa bɔ échangeur filanan fɛ quartier Mali ka t'u ka haju la donc an y'a ye k'a fɔ min ye ɲamana ye gɛlɛyaba de bɛ ɲamana na ɲamana don tɔw la a gɛlɛya ka bon kosɛbɛ ni maaw ka seginni sera an'u ka nali ka bɔ so ani ka taa so an y'a kanu parce que an ye émission k'a kan a gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye mobilibaw ka jɔli kojugu o de don kuma kɛra la ka dɛsɛ an ni Sénakɔrɔ maaw yɛrɛ ɲɔgɔn ye an kumana an bɛnna mais yanni sɛbɛn ka bɔ an ka se k'a waleya baara tɛ se ka kɛ ka ɲangili kɛ ka sɔrɔ sɛbɛn t'a la fo sɛbɛn de ka k'a la donc sɛbɛn t'a la ni sɛbɛn bɔra mobiliba ninnu an bɛn'u lajɔ kabini Jalobugu yɔrɔ la u tɛ don Bamakɔ kɔnɔna la u bɛ to yen fo ni heure sera u bɛ don mais sɛbɛn t'a la fɔlɔ donc ni sɛbɛn t'a la an tɛ se k'o baaraw kɛ fo sɛbɛn ka bɔ mais yan'o cɛ an y'a ye k'a fɔ u sɛgɛnnen don kosɛbɛ an ko olu ka yɔrɔ tɛ kɛ alterné ye dɛ a bɛ to a cogo kɔrɔ la a bɛ boli kɔrɔlen cogo min na a bɛ boli o cogo kelen na nka an ye polisiw de bɔ kosɛbɛ ka bila walasa u bɛ se ka mobilibatigi ninnu k'u bali u ka jɔ kojugu k'a dabila n mago tɛ ko la u k'a dabila u k'a jɔ cogo la jɔ cogo min tɛ maa si tɔɔrɔ a tɛ maa si tɔɔrɔ maaw bɛ na cogo min u bɛ segin o cogo la donc an bɛ kɔn ka o dispositif bila en place kabini nɛgɛ kan 15 waati an b'o kɛ en place fo 19 ka tɛmɛ miniti 30 kan donc walasa ɲamanakaw ka taga segin a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc an y'o fara a kan mais o t'a la mais alterné tɛ dɛ a bɛ to a cogo kɔrɔ la mais an y'a renforcer walasa maaw ka taga segin bɛ se ka nɔgɔya dɔwɛrɛ bɛ yen n'i ko ko yɛlɛma ka don nin yɔrɔ kofɔlen 3 la an ye minnu fɔ n'i ko yɛlɛma ka don a la i bɛ yen kɛrɛfɛ yɔrɔ fana degun fɔ n'i ye dɔw bila ka taa sira wɛrɛ fɛ fara farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sababu ye a bɛ kɛ degun ye walasa k'o degun o ka bɔ k'o bali o kana kɛ degun ye maaw kan k'a bali an ye siratuguda caman bɛ yen yɔrɔ kofɔlen ninnu na an ye polisiw bila yɔrɔ la walasa mobili minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan yen a kana kɛ degun ye yen fana sira ma olu polisiw ka baara bɛnnen bɛ mobili mana caya u b'a labɔ yɔrɔ siraw fɛ sira min na ni degun tɛ kɛ maa si kan a bɛ bɛɛ de nafa a tɛ maa si tɔɔrɔ donc an y'o waleya ninnu ta walasa an balimaw bɛ se ka lafiya parce que ni suntigɛ sera a ka gɛlɛn n'i b'a fɛ ka t'i ka so ka taa sun tigɛ i ka taa retard la suntigɛ la walima degun k'i sɔrɔ i sunnen ka fara o kan a man di anw ye sunkalo ma dabɔ o kama hinɛ kalo don bonya kalo don karama kalo don batu kalo don donc an kɔni ka cɛsiri bɛnnen b'o ma ka baara kɛ walasa maliyɛnw bɛ lafiya ka baara kɛ walasa silamɛw bɛ lafiya ka baara kɛ walasa an balima minnu bɛ siraba kan olu bɛ se ka lafiya ka t'u ka sun tigɛ hɛrɛ ni baden na donc nin bɛɛ baara in bɛ bila minɛn min kɔnɔ maaw ka lafiya taga segin ka nɔgɔya baasi kana maa si sɔrɔ sunkalo ka kɛ damu kalo ye a ka kɛ bonya ye a ka kɛ karama ye walasa maliyɛn bɛɛ bɛ se ka lafiya taga segin kɔnɔna la cogo min na. ok o faamuna komi an y'a ye a ye nin baara in daminɛ a mɛnna est ce que depuis nin baara in daminɛna sunkalo kɔnɔna la est ce que nafa caman bɔra la mɔgɔw ka kuma ma caya k'a fɔ a kɛli ɲana ou bien a ma ɲa. ayi ma ka kuma ma caya au contraire mɔgɔw b'a fɔ an ye tuma bɛɛ ko hali n'a sɔrɔla sunkalo banna ko n'a bɛ se ka to a cogo la an ko anw ka baara bɛnnen to ma an kɔni dan ye k'a baara kɛ an ye baarakɛlaw ye mais faama minnu b'a baara kɛ a b'olu ka niveau de la k'a to a cogo la maaw pressera yɛrɛ sunkalo ka se walasa yɛlɛma bɛ se ka don circulation in na o b'a yira k'a ko fɔ hali an yɛrɛ ka taga segin kɔnɔna la an ye taga segin kɛ nin tile damadɔ in kɔnɔna la an bɛ taa yɔrɔ bɛɛ taama k'a lajɛ ni gɛlɛya bɛ yen an tɛ gɛlɛya ye maaw bɛna cogo bɛ tɛmɛ maaw bɛna cogo min na bɛ tɛmɛ i yɛrɛ dabali bɛ ban i b'a fɔ est ce que nin yɔrɔ kelen de tun bɛ waati kofɔlen tɛmɛnenw na gɛlɛya min tun b'a circulation na o de nɔgɔyalen filɛ nin ye tan donc o b'a yira k'a fɔ an balimaw u lafiyalen don u bɛ taa cogo min na u bɛ na cogo la donc a ka kan aw fana ka ɲininkaliw senfɛ a k'u hakilinaw ɲininkali kɛ u bɛ nɔgɔya min sɔrɔ a kɔnɔ n'u bɛ gɛlɛya min sɔrɔ n'o fɔra an ye n'an fana kan ka min kɛ don nataw la an b'o kɛ walasa gɛlɛya bɛ se ka ta ka b'u kan cogo min na parce que an fana ka baara bilalen bɛ aw ka lafiya donc n'aw ma lafiya an yɛrɛ tɛ lafiya an ka cɛsiri bɛnnen b'o de kan donc an b'a kɛ cogo bɛɛ la walasa an balimaw bɛ se ka lafiya sunkalo in kɔnɔna na u ka taga segin hali ni sunkalo tɛ an ka baara bɛnnen bɛ circulation lafiya ma donc tant que maaw ma lafiya an yɛrɛ tɛ lafiya donc an bɛ se ka min fɔ lafiya don population ma an yɛrɛ ka jateminɛw y'a yira maaw yɛrɛ y'a fɔ an ye siɲɛ caman u lafiyalen don u bɛ pressé yɛrɛ ni heure kofɔlenw ka se pour que u bɛ se ka
taa so lafiya kɔnɔna la u tɛ gɛlɛya foyi sɔrɔ circulation na tagasegin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u bɛ taa ten u bɛ na ten gɛlɛya foyi t'a la. ok kuma laban na commandant sunkalo wagati a ma nɔgɔn su mana se heure dɔ la i n'a fɔ wula yanfan ninnu fɛ mɔgɔw bɛ futɛnɛ ɲɔgɔn kɔrɔ mɔgɔw dusu bɛ bɔ est ce que ladilikan b'i bolo k'a ɲɛsin bolimafɛn bolilaw ma walasa u ka se k'u muɲu o wagati ninnu kɔnɔna la. o ye tiɲɛ an ye tile fila min kɛ an ye fɛn caman ye min b'a jira k'a fɔ gɛlɛya b'a la parce que sun mana tile mana kɔrɔta a ma nɔgɔn an yɛrɛ kɔni anw ka mɔgɔw bɛ sun baara bɛ kɛ sun tɛ baara bali an bɛ sun an bɛ baara kɛ an yɛrɛ y'o ladilikanw di maaw ka baara kɛ ni fɛɛrɛ pour que baara ka se ka kɛ sun ka kɛ baara fana ka kɛ a kana tiɲɛ mais i b'a ye waati dɔw mana se vraiment maaw ni bɛ tɔɔrɔ ɲɔgɔn kɔrɔ degun b'a la an yɛrɛ dɔgɔyama bɛ se an yɛrɛ ma mais an b'a faamu k'a fɔ hali ni sunkalo tɛ a bɛ kɛ anw de la an kɔni ta kɛ mɔgɔ la a bɛ kɛ anw de la parce que ala y'an ka baara bɛn a ma an b'a kɛ donc an b'o muɲu an tɔgɔ la ka tɛmɛ n'o ye mais an ka baara bɛnnen bɛ fana ka maaw la kunnafoni ka u n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na k'a f'u ye k'a fɔ an bɛ yan k'u la kunnafoni anw bɛ yan ka siraban ka sariya yir'u la anw bɛ yan u bɛ taa yɔrɔ min na u bɛ na yɔrɔ min na k'o f'u ye donc olu tɛ se ka dusu an fana ka dusu ayi an b'an ka dusu bila mais an fana bɛ kum'u fɛ u ka sabali ka k'u muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ waatinin fitinin i ka taa so i ka se so i ka sun tigɛ waatinin fitinin fɛn min don ala ko de don mɔgɔ ko tɛ donc n'i ye fɛn fɛn kɛ ala kama a man k'i tɔɔrɔ n'i ye fɛn fɛn kɛ ala kama a man k'i tɔɔrɔ i man k'i plaignɛ a la donc i b'a muɲu i b'a kɛ ala de kama o ala kelen kama an ka sabali an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka siraban ka sariya an ka bato parce que an yɛrɛ b'a ye yɛlɛma min kofɔlen bɛ a panow bɛ yen mais maaw tɛ pano lajɛ u bɛ na dɔrɔn u b'u fila la ka tɛmɛ an b'u lajɔ an tɛ mɔgɔ ɲanga la an tɛ mɔgɔ ɲangi parce que sunkalo ye hinɛ kalo ye karama kalo don bonya don an tɛ maa tɔɔrɔ an tɛ fɛ ka maa fana tɔɔrɔ donc maaw fana kana fɛn kɛ min fana bɛ an fana ka baara gɛlɛya anw bolo donc an b'o de ɲini u fɛ k'a fɔ tamasiyɛn minnu bɛ ka sira a yir'u la k'a fɔ yɛlɛma donnen bɛ sira la u ko tamasiyɛn u ko matarafa u yɛrɛ k'u muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ u k'u muɲu u ka anw filɛ parce que caman bɛ u presselen don n'i ko k'u ka jɔ hali i ka fɛn dɔ kɛ u b'a fɔ an sɛgɛnnen don an sonnen don an b'a fɛ ka taa sun tigɛ i b'a fɔ an yɛrɛ tɛ mɔgɔ ye an dun fana bɛ yen olu de kama donc k'a nɔgɔya anw bolo mun bɛ a to baara jaabi don anw na cogo min na donc an b'a fɛ k'o ladilikan de f'u ye k'u muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ ka taa dɔɔni parce que an ti fɛ siraban ka kasara ka kɛ sunkalo in kɔnɔna la sunkalo ye kalo min ye bato kalo don n'a fɔra ko i bɛna mɛn n balima dɔ n sinji dɔ n dɔnbaga sira o taara da dɔgɔtɔrɔso la k'a sababu kɛ muɲubaliya ye siraba kan siraban kan sariya matarafabaliya ye a dimi ka bon kosɛbɛ musaka minnu fana bɛ don a la a ka bon kosɛbɛ tiɲɛni min fana bɛ k'a kɔnɔ a ka bon kosɛbɛ donc an b'a ɲini u fɛ u ka sabali u k'a to ɲɔgɔn ta la an ka taa dɔɔni an ka na dɔɔni a bɛ ban waatinin dɔrɔn a bɛ ban n'a daminɛna dɔrɔn a bɛ ban an k'an mun ɲɔgɔn kɔrɔ ala ko don maa ko tɛ an ka da ala kan an ka taa dɔɔni donc bɛɛ ka sabali bɛɛ k'i muɲu a ye polisiw lajɛ u bɛ siraban kan u bɛ baara la aw de ye u t'u yɛrɛ ye ko wɛrɛ la u bɛ aw de kama n'a y'a dɔn k'u b'aw kama a y'a t'u ta la u bɛ baara fana nɔgɔya aw bolo donc an b'o ɲini u fɛ u ka sabali an bɛ taa dɔɔni an bɛ na dɔɔni ni ala sɔnna an ye laɲini minnu ye walasa olu ka lafiya parce que an ka wulikajɔ bɛɛ ye an balimaw ka lafiya ye ni ala sɔnna an b'o kɛ a tɛna jigiya yɔrɔ sɔrɔ an na an ka wulikajɔ bɛ na bonya kosɛbɛ sunkalo kɔnɔna la walasa aw bɛ lafiya ni ala sɔnna lafiya bɛ na donc an bɛ foli kɛ an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen ye sunkalo timɛko ɲuman ala k'a d'an ma mali jamanaba de don ala k'a sutura ala k'a jamana ala k'a kolo faga ala k'a basigi an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka faama minnu y'an bila nin baara in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka mali cɛ muso denmisɛn maakɔrɔba k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a f'u ye yarabi sunkalo ala ka a timɛko ɲuman d'an ma ala ka a ɲangata a balawu kan an ma bɔ olu la salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu. terikɛ n'i bɛ fɛ ka kabako bogotiginin ye terikɛ n'i bɛ fɛ ka kabako bogotiginin ye a cɛ ɲumanba kunsigijanba a fari nugulen kana taa sinuwaw ka dɛnɛ koko lajɛ babilɔn olu ka nakɔforo gulonnen i b'o sɛgɛ gulonnen sɛsulu sanfɛ kana t'o lajɛ musulusu ka sɛlɛ kana t'o lajɛ Égypte olu ka bugu la hawtaba in kana t'o lajɛ kana kabakoyaw la cɛkɔrɔba min y'i ba sen kelen kan ka dɔn kɛ a san 90 seli wagati selen k'i sigi ka seli kana kabakoyaw la bogotigini san 16 ka mɔden b'a bolo kana kabakoyaw la n'i bɛ fɛ ka kabako kisɛ cilen ka bɔ a fara kɔnɔ e ka taa Bamaɲare sirabadaw la Bamaɲare sirabada kan
ɲɛfiyɛntɔ bɛ mankan ci ka mankan ci k'ale ka pɛrɛmu de b'a bolo Bamaɲare sirabada kan finitigi bɛ minɛ k'i funu i k'o tori bɛ kasi la o tɛmɛbaga k'o ye sariya labato Bamaɲare sirabada kan bɛɛ b'a la k'i jangamu taama i k'o segukaw ka da Mɔnzɔn Jara Bamaɲare sirabada kan jotigi ko k'ale de ta don jalakitigi ko k'ale de ta don ja dɛrɛsi dɔw n'u cɛla kɔnɔ bɛ ka mɔgɔw bila accident kan Bamaɲare sirabada kan suta mobili ani pompier tigi ye accident kɛ ka ɲɔgɔn tu i n'a fɔ an ka seliba sagajigiw Bamaɲare sirabada kan para ɲɛ kelen ŋwara ɲɛ kelen para ɲɛ kelen ŋwara ɲɛ kelen ɲamakɔrɔ ne yɛrɛ de y'a ye fe kɛlen don k'i tɛgɛ da gendarme couché kama na nka n'a ta bɛɛ accident bɛ ka kɛ Bamaɲare sirabada kan sirabaw b'u waso ɲɔgɔn na ni jolibɔn de Dawudabugu sirafara ne ye mɔgɔ 5 de daji bi Jelibugu siraba ne ye mɔgɔ 90 de daji bi Kati sira la Samɛ sira jɛngɛjɛngɛlen ne ye mɔgɔ 15 de faga bi Kalaban 30 mètres a to tantɔ ne ye mɔgɔ 18 de daji Bamaɲare sirabada kan fejeni ye ɲɛɛlɛn de Bamaɲare sirabada kan yɛrɛ kɔlɔsi o de ye fandɔnbaliya ye ka d'a kan hali assurances sula kunun dalilu assurances y'o sɔrɔ o tuma la fɛ an ka gosi a kun n terikɛ ne b'i ladi Bamaɲare n'a siraba ko la n b'i ladi Serifula olu ka jɛmukan min bɛ tali kɛ sirabankow kan o k'i teri ye ni bɛnba ko i k'a fɔ ko pɔnpɔnpɔn i jɔ kɛrɛfɛ dɛ yatimadenw kana na caya Bamaɲare sirabada kan i kɔlɔsi sotaramantigi kiniyanfa la n'o tɛ i bɛ taa lahara Bamaɲare sirabada kan i yɛrɛ kɔlɔsi fa jakarta ala wazni laharta ɲɛna k'a fɔ caman faamuyala nin na Serifula lajɛbagaw an tɛ ɲina an ka sponsor kɔ officiel assurance lafiya olu mun sɔnna k'an dɛmɛ ni baara in na hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhamadu